E Batima ne ko wartigi bam man kɛrɛfɛ yan nɔ a kibaruya Allah wallahi nga dɔla bi sugu la n'a mɛn k'u ye mana de dépôt d'a kan Allah o ɲɛna koyi ne ko mana de dépôt ko in wo ɲɛna walamali ko de don wa ka jamana yɛrɛ kɛ wartigiw de b'u jaja n'u ma ale ka mana de dépôt dɔ da an yɛrɛ kan a fɔ a ma fisa ni sigiyɔrɔnin kelen ye n'i y'o baara ninnu sɔrɔ sisan Batima fɛn fɛn ka di ye n tɛna na o san ka d'i ma o ci yan nɔ ko ye kaso de a ma muso est-ce que b'i yɛrɛ dɔn i bɛ ka kuma min fɔ e ma nin faamu de maa ko kaso dɛ mana de dépôt est-ce que e y'a faamu Batima n ko ne bɛ to ka mɛn kuma bɛɛ bɔsɔntigi ninnu u b'a fɔ k'u nana ni bɔsɔn caman ye dépôt la ne y'a kɛ mana de dépôt n nana ni bɔsɔn caman ye k'a bila n ka dépôt la ani mana de dépôt est-ce que kelen don est-ce que e b'i yɛrɛ kalama fɛn min ye kuma na ka bɔ a ka dunko la kɛ joona a tun bɛ jurukisɛ don e kan na walahi ne b'o de dɔn kaso Batima bi baro daminɛ ma ja dɛ Batima te ko to yen an invité sigili ma bɔ bi baro a ma ja an ka wuli o sera tɛ aya o sera ka taa an ka taa wuli fɛ asafurila yɛrɛ kan kisi a ma wuli an ka bi gɛrɛmu an ka ci poyi a ci ne kun t'a dɔn ko ne muso bɛ sɔn ka ne janfa ni cɛ wɛrɛ ye o n ko ne ka baara bɛ to ka jigin su fɛ ja ne mɛnna n yɛrɛ kan ne yɛrɛ de ka baara jiginna o don na ne ɲɛ n taara sɔrɔ dukɛnɛ kɔnɔ n muso ni a kamalen de bɛ yen n bolila n ko n bɛ ɲɛsin u ma kamalen bolila ka kɔgɔ ta n bolila n ko n bɛ n ka kɔgɔ ta n dɛsɛra ka n ka kɔgɔ ta o yɛrɛ bɛɛ ne ko madamu ma n ko i ka valiziw minɛnw a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sisan i ka n'a bila dukɛnɛ na a bɛɛ bɛ taa i fɛ o yɔrɔnin bɛɛ n ko hali tan tɛ a fana y'o kɛ mɛ valizi dɔ tun bɛ yen nɔ ani ne ka finiw de kun jɛnnen b'o kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ a y'o fana koronto ka bɔ ka n'o fara minɛnw ka dukɛnɛ na ne ko n ko o tɛ taa dɛ an gana ɲɔgɔn na yen nɔ de an ye valizi ninnu bila yen nɔ fɔlɔ nka n bɛ min fɔ n ka madamu ye n'a ma minɛn ninnu ta n'a ma taa ka bɔ ne ka du kɔnɔ n'i y'a ye su in na n bɛ tigi da kan a tɛ da fali kan Amadi awɔ k'a ci wa wa maa o ma i ko k'i bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ san ɲɔgɔn na an tɛ kɛ ɲɔgɔn ka maa ye f'a ka taa ka bɔ n ka du kɔnɔ de muso o muso n'a bɛ nin k'i la a y'i malo i fadenw cɛ la ayi Amadi kana kɛ ten sisan a to ne bɛ taa kuma fɛ yana to ne bɛ taa kuma fɛ i bɛ taa kuma fɛ awɔ ne bɛ taa kuma fɛ e wala k'a bɛ mɔgɔ lamɛn a tɛ mɔgɔ lamɛn koyi muso min tɛ mɔgɔ lamɛn a kan k'a cɛ de fɔlɔ lamɛn a ma cɛ lamɛn a tɛna o lamɛn a to yen sa ne bɛ taa kuma fɛ ni n taara kuma fɛ valizi ninnu yɔrɔ valizi ninnu bɛ da la u taara bon yɔrɔ de la ne wulila ka bɔ sunɔgɔ la o tɛ t'a dɔn ni valizi ninnu taara u ma taa dɛ Amadi ka bɔ wuli ka bɔ sunɔgɔ la wa awɔ donc e kun bɛ sogo de la awɔ ne sogo de kan dɔn awɔ i bɛ taa kuma fɛ dɛ n'i ma taa kuma fɛ n bɛ t'i da kan an tɛ bɛn an tɛ ɲɔgɔn faamu nin cogo kelen na Amadi n tɛ taa kuma mɔgɔ si fɛ e m'a fɔ e kun bɛ sogo de la awɔ i bɔ an da la sogo in kɔrɔ ka ɲi yɛrɛ a to a ka kɛ fo n'a kɔrɔ ka ɲi ne ka madamu de ma n'o tɛ nin kɔrɔ ma ɲi ne ma dɛ madamu n'a kamalen k'o kɔrɔ ka ɲi o ka ɲi madamu yɛrɛ de n'a kamalen ma Amadi a ka ɲi aw fila bɛɛ de ma a ka ɲi aw ka furu de ma i y'a mɛn kana ni fɛn fɛn kɛra i ka du kɔnɔ kana n'a fɔ ne ye tuguni i y'a mɛn mais n'a ye ni ɲɔgɔn fila kɛ tuguni ne wulila dilan sanfɛ k'a dalen sɔrɔ n kɛrɛfɛ tuguni n bɛ t'i da kan Batima e de ye fan da so kɔnɔ awɔ ne de y'a da ye on va lui juger ala burankɛ Batima donna fan da la dɛ ne hakili a bɛ den de wolo on va lui juger i bɛ den wolo i donna fan da la o daminɛna waati jumɛn i tɛ malo mɔgɔ ma ne yɛrɛ tɛ taa sulu kɔnɔ ala n ko ne de tigɛ ye fɛn in san ka bɔ sugu la sɛfan de don n y'a san de k'a bila so kɔnɔ mais e yɛrɛ de m'a fɔ k'e y'a da sisan mais i y'a da y'a bila a bɛɛ tɛ bamanankan a bɛɛ tɛ kelen de ani di yan ko ne bɛna jira n ka den yɛrɛ de ma su in na i fa kana na o jira n ka di ne ma i t'a dun dɛ i yɛrɛ fa a bɛ da o tɛ o ka haramu da